Araba ye biye décembre kalo kile fɔlɔ san 2021 Renouveau Matin jamakulu ni sonjali be aw bisimila aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kɔnɔna na foli ni wale ɲuman dɔn ko bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa ma sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni ye kɛnɛ sigilen ye aw ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don sɔgɔma a kun ye ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu ni yɔrɔ la an bɛ soli ka wuli kɛbagaw fo sabula baara nɔgɔn tɛ don o don an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo maa minnu bɛ yen nɔ ko olu y'u ka cakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban baarayɔrɔ ma bɔ baarayɔrɔ la maa o maa ka tele bɛ Renouveau la an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di aw ma lamɛnbaga jamakulu an ma ɲinɛ aw fɛnɛ kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa o maa sɔgɔlen no aw na 98.1 sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se Faranka radio kɛmɛ yirika bɛ yen nɔ o bɛ sɔgɔ aw na min b'a to ka se ka kunnafoniya cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na dugubaw fara dugumisɛnninw kan kunnafoniya ko nasira ko maa si kana na to kunnasiri la o ye groupe Renouveau ale hamina ko dɔ ye maa minnu sɔgɔlen no aw na sɔkɔnɔnaw la ni sanga kɔnɔna na an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bi araba i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni caman min an bolo kɔrɔ k'a lase aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu o la bi araba Renouveau Matin anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ ko araba tɛmɛlen an ka jamana gouvernement ko ale kɔni ye projet de loi électorale kura dɔ ka se ka o laɲini kɛ o la kunnafoniya jumɛn bɛ an bolo ni projet de loi in kan a kunnafoniya bɛɛ lajɛlen bɛ Isa Kabari bolo an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɛnɛ kan a bɛ na a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ min b'a to aw ka se ka faamuyali kɛ faamuyali cogo ɲuman na sɔgɔmada in na aw ni kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la jɛmukan in kɔnɔna na ni o ye Banjugu Dante ale min yɛrɛ maison de la presse maa ɲɛmaa ye an n'a bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a bɛ na ɲɛfɔli kɛ an ye proposition de texte dɔ kan laɲini dɔw kɔni kɛra min kɔni b'a to kunnafonidi baaraw halisa a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya minnu na o kunnafoniya bɛ Banjugu Dante bolo an bɛ na wele direct la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden kelen-kelenna ye nin ko koɲɛ kan anw ka bi maa welelen o ye Modi Sidibe ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna na an bɛna ɲininkaliw tɛnkun a la fɛn bɛ tali kɛ Musa Mara ale kɔni wulikajɔ min bɛ ale ni kiiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati laban in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pôle économique o kunnafoniyaw bɛ ale bolo an bɛna ɲininkali caman tɛnkun a la min b'a to a ka se ka an kunnafoniya bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni jɛlen ɲuman sɔrɔ k'i to f'i sigiyɔrɔ la Amadu El Konare ale bɛ don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo a bɛ siraba kanaw la ka ban tan na segin bɛ togo di bi arabadoya in na Sori bɛ na an ladɔnniya o la a mana kɛ Bamako sigida kelen mun na Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma bi o fɛnɛ bɛ lase aw ma jɛmukan in kɔnɔna na ka fara anw ka don fɔli duman kan Umu Sangare la diva ale kɔni ka maraka fɔli dumanba dɔ bɛ an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka a lase an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw ka bi kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ tonso ɲimi kan Dr Keita ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye Hawa Daɲogo ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na kunnafoni gafe minnu bɔra bi arabadoya in na décembre kalo tile fɔlɔ olu ɲɛfura fɔlɔ ye laseli minnu mana o fɛnɛ bɛna lase aw ma jɛmukan in ale kɔnɔna na nin ye anw ka bakurubaw ye an bɛna baaraw daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye ni ale ye météo ye wagati ni y'ale boloda cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna na sankolo o bɛna jɛya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fiɲɛ min ni a fanga bɛ se ka bonya wagati ni wagati bi journée kɔnɔna la a bɛ dépend marabolo cogoya la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana kɔrɔn fɛ yan fan ani camancɛ marabolo ko olu ka yɔrɔjan filɛli gɛlɛya fitininw bɛna don o la i n'a fɔ ladalako la ka sababuya kɛ gɔngɔnci ye yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ko Mali fantaw fɛ ko gɛlɛyaba kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la fɛn bɛ tali kɛ bi tilega in na température ni kunun ta yɛlɛmaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la Kayikaw tilega in na aw ka funteni hakɛya o ye jɔ degré 38 na Kulikoro
Sikaso, Segu, Katasi Moptima, Kligaina, Oluka Fintin Hakea, Obeke, Digere Bisaba, Ani Woroi, Tomboktu, Olutabi Job Bisaba, Ani Durula, Gaoka, Olutabeke Bisaba, Ani Woroi, Femmetalike Kidala, Kligaina, Oluka Temperature Kumaba, Obeke, Digere Bisaba, Ani Fly, Menaka, Olutabi Job Bisaba, Ani Durula, Taudini, Olutabe Jingana, Digere Muka, Ani Wolon Vlala, Buguni, Katasi Kuchala, Kligaina, Oluka Fintin Hakea, Obeke, Digere Bisaba, Ani Woroi, Kitakaw, Olutabi Job Bisaba, Ani Wolon Vlala, Nyoro, Ani Nara, Olutabeke, Digere Bisaba, Ani Woroi, Douanza Marabolo Konona Kligaina, Oluka Fintin Hakea, Beke, Digere Bisaba, Ani Durue, Sankaw, Olutabi Job Bisaba, Ani Wolon Vlala, Banyangara, Olutabeke, Digere Bisaba, Ani Durue, Joilakaw, Olutabeke, Bisaba, Ani Wolon Vlai, Bamako distriki Konala, Sankolo, Obena Jea, Doni, Noro Fitini Metike Kabala, Funene Fie Benachi, na Fie Fangakon, Otena Boya Kosobe, Oko Gelea Fitini Ndromena na Yoro Janflelu la Kasivoya ke Gongo Blun, Yoro Janfleli Madame le Kilometri Wolon Vlakata Blatan Bonyankola, Kligaina Fintini Hakea, Bamako distriki Konona, Oweke, Digiri Bisaba, Ani Woroi, Bamako da la Mini, Somarena, Kenechira, Nege Kanya Woro, Otemeleni, Sanga Bisaba, Ani Sheki, ni Klebenana Bi, Nege Kanya Tan Sheki, ni Aletemenani, Sanga Sabai, ni Wati Boloda Joy, Somarena, Kadi, Auma, Akunye, au Kilingina Kasika, Auta Fondo, Amadeke, Mali Marabolo Kilingina Fena, Aywa, Don Kibaru, Alekoni Wati Sira, Yani, Amaru El Konariga Labonga Sabati, Awanege Karafeti, Maranja Kite Mackenzie, Iba la jedi soriga la bon sabatilendo anga se ka ɲɔgɔn la sɔrɔ ni sanga kɔnɔna na tan nga segin bi tuka amna Bamako sira kanaw la sori be ba kɔfɛ wa a be ba ɲɛfɛ wa a mana kɛ sigida kelen fɛn o fɛn na k'a daminɛ sigida fɔlɔ fo ka taa bila a wɔɔrɔnan na soriga jateminɛliw bolila fɛn minnu kan a sen sera ka se yɔrɔ min na a ka kɔlɔsiliw bolila fɛn minnu kan ani anazɛri ye kumakan minnu fɔ bilasiralikanw na a ka kan don o don siraba matarafabagaw olu hakilila ka jigi o waliya ɲuman ninnu na min b'a to an bɛ an janto an yɛrɛ la k'an janto maa wɛrɛ la an ka siraba kanaw la ni soriga labɛnw sabatira an ka don siraba kunnafoni kɔnɔna la. Sori Ibrahim Diallo ko sori bɛ fan jumɛn sɔgɔmada in na makan sori ma na fɔlɔ wa o ta ko la basi ye I bɛ sɔrɔ a bɛ ka a ko ɲɛɲini a ma se ka dɔn fɔlɔ yani o cɛ an tɛ taga don fɔli duman kunda yani sori ka labɛnw ka sabati ayiwa sɔgɔmada in na anw ka fɔli duman o kɔni bɛ Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ba dɔ bolo ni o bɛ tali kɛ Umu Sangare la n'a fɔra Umu Sangare an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na maa tɛ ale kofɔ maa ye bilen sabula a ye a bɔ dugu ko kunnawolo ni o ye Wasolon ye ka Mali kunnawolo ka se ka taa Mali kunnawolo farajɛla jamanaw diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Umu Sangare la diva ale kɔni bɛ artisiw fɛ minnu ye dɔnkilida kɛ kan wɛrɛw la minnu kɔni tɛ o fa kan ye sɔgɔmada in na Umu Sangare ale ka maraka fɔli duman bɛ an bolokɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Umu Sangare la diva ni ale ka maraka foli duman ye sɔgɔmada in na an dalen b'a la ka fɔ an balima sonikew bɛɛ lajɛlen nisɔndiya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni foli duman ye ko sɔrɔ ta banna aw ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di dun kɛra cogo di cogo di e sera sabali de ne yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ e y'o ye bere tar la Amadu sera sabali ye dɛ cɛ kelen jamu t'a la dɛ mais i bɛ taa ka kɛ laada ye don o don I ka projet ye jumɛn ye sisan ne ma se a cɛ minɛ yɔrɔ ma fɔlɔ e dɛsɛra i bisimila an bɛ sira di ma an bɛ Ala tanu basi foyi tɛ n na alhamdulillah Ala ka taa aw ka fɛn balanen dɔ ɲɛnabɔ nka n y'a dɔn ni ma e y'o ye bɛ taa balanen ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ mɔgɔw tɛ lafiya n y'o de fɔ aw ɲɛna tradition in kɔni kɔrɔ n'a kɔni m'aw tile a dan kɔni ye semaine nata mana bɔ a la ka ban anti maa wɛrɛ ka fɛn ɲɛnabɔ ya balanen de bɛ wele k'e ka taa an bɛ k'a ka ko ɲɛnabɔ e tɛ se ka balanen bɔ a b'a la ko a tɛna sɔn an ka sinsin ma o kuma semaine nata an tɛ maa ka ko ɲɛnabɔ bilen o t'a ko la basi ye ni Ala tanu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura siga t'a la nisɔndiyalen don ni Ala ka jɛn ye ni yamaruyaw dira an na taa ɲɛfɛ yamaruyaw bɛ na di sisan tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 37 ye n bɛ sira di ma I ka tɛmɛ ni don kibaru ye tabarikala o tɛ basi an bɛ aw fo minnu ye jama
tabarikala aw ni sogoma bi donki waru kenen ya amene sigito aw ye telia la amena kuma bakuruba munun kan obetalike jamana kuntigi Assimi Goita ale ye jere mun ke mi metalike parti munun be no koni bika bankari boloda ka keni kodo ta chogo ye olu fananga hakilina usorola kunu Umar Goita fa amena kuma olu kan sadani no minye kado Kasim Goita ni oye ikado security data manyema koro ya le ka sorunando bawo fana yuka korota ni gele ado ye sisa amena kuma fana kan soma daina tomoktu beni keleyan kuma bala ka sebe korofo ko yoro do la tunde shila ka Mali tofo nga sisa olu bela jele ko Mali Ibrahima Jawara naka tondo unye wulika joke o keneka Isaka babina wala likanye oye soma daina sisa dani no minye farian wale munu metaka nyeshi musula kauma minye jwa kunfla bara kundo kera mina olu bina kele kosebe ONG tanya kolokani ale fana matoko yo bara unyana mayamina kuma ofana ka nunye ansinsimbiro yo sisa dani no amina do fra munu kan ka au kuna siri munu be nu buka bulifangu no munu yere sera biro kono ni arajo ni bu koro ani tele ku beni so ma ya bismillah donc baro keneka nana kuna shini tene Assimi Goita na krefe mau ya kanu kaseka wele bla ikado anga jamana politiki bangu mauma wasa katapma kanyo famia do sabati ikado mi metalike asisi de fondation groupe mimbe na apma chiale do kusebe o akene kana na mamunu be no liye parti politiki munu kale do ka bankari boloda ulu koni chamanyu kan ni sogo ya yira kofe obolen ko sabula ya yira ka fo ko ingera ulu do bulu ko kurane kala mi me jamana kuntigi ufe ulu ka to fo ukawuli katani uyere okuma olube femi na oye hakili fale ka ke oni nyanche wasa gele ya munumbe ni oye jatimina yo olu fana kase ku nendo la olu ka tabala Umar Goita ale nyinni doka ko kan jere timene ko fem angalaje Nyondala je folo temenen kofe Novembre kolo klita ani kononto jamana nyuma ani parti politique nyuma do ni nyunche min kun kara sababu ka nusoga lana min ko ne ka fo bela jelen sedoni assise national barola kunu jamana nyuma ani parti politique feme bi an jamana kono na olu ko ni nyonye feme ko ni parti politique ni be ni olu ni MC suru ani jamana nyuma olu ko na yira ka fo ko ni nyondala je akilla be fo ko sebe ya jira ka fo ko gele min be jamana yin kono gele yi atsega wuli ka boy na ma franyoga nama kina taw ko kelin ay bien ko fo ay kelin ko fo donc ni ko mbulu ka fo ko assise bike atike moi bana assise bike ni ala khaje nga femi ko ne fandonye ni o cadre d'échange o do jira ka fo ko ni yondala jen ko ni kera yira barawde ora nani président mo nyam hakli fane o hakili falen ni koro de kuma be tani da segundo donc amaki ina fo wile ko kera munni ka fambe na sigile ka masala amakoye akera ko on le président de l'Afrique ci do la cedro ay parti ni o wile wala sa se ko ci la se donc kera de la bay o de kama cadre ni mo fona anga décision tora anola ni ka fo en centenaire ni sigi ka fo keneka walasa bela jelen semisika do franje fanga baro la chugumina femi ko ni parti politique nyama nunu nye uye akilla do fo il faut que bara ye rek gelew ni na ka se ko gelew ni an ka taka kara bara ni an ka ko ni formi gonna la ka fo ka communiquer ko mo fa mi bara ka so réalité dans les fonds fait de kaki do on lo bi am mo ni ka faranya ni mo ko nga fa su be ke mo ni ka faranya donc vraiment ka fo bela jelen an bela jelen kana an bela jelen kana an fela ta fo an na kinata udi jamana mi se ka josin kurata chomna pour que jamana mi se ka wuli ka jo chomna ka fo ni karsate ni jamana inte uwe ni regroupement inte ka fo ko mali ti se ka wuli ka jo an ti se ka fo kan yere ni bolo o ko ni o be ko mi an yere don bala yani do nataw che cadre d'échange mo olu koni nga segu ko ku sendo assise national barena bibina u koni ya gira ka fo alisa ko olu senti abara la akoni be kata chuga mina folo nambora yino anya foti mi metalike nambora ya anya foti to mi metalike Kasim Goita ale minye ikado Mokhtar wani be fangala wati mina security data manyema yikatase ikado Dr. Kalou Doumbia o me presidency manyema yana o luko ninga kiri ko nasratega yo ka sorona do ba farala nyonga ka disogo ya gafe ni kuma kan fo kuma kan mununa we ayira ka fo sharia so bilebile be ko inkonna la kuma we wele kabo Amadou Jara ale ba wala nyi
kunnafoni sɛbɛn dɔ senfɛ novembre kalo tile 26 tɛmɛnen avocat ka jɛkulu n'u b'a wele collectif des avocats olu kumana ka ɲɛsin ministre yɔrɔ la min tali kɛ sariya ko koɲɛw kan ani maa minnu bɛ ka adamadenw ka hakɛ k'o lafasa walasa ka wale kɔn min tali kɛ ka ɲɛsin o ka maa minnu minɛnen don wale la n'u b'a wele ko tentative déstabilisation n'o ye basigibaliya walew ye n'o yɛrɛ bɛ sariya sun ka bolo kɔnɔ min tali kɛ commune 6 kɔnɔna na Bamako ni lafasalikɛ maa ninnu n'o ye avocat ye mɔgɔ ka dusuma kasi yira ka kɛ ni wale minnu tala ka ɲɛsin ka maaw ma u bɛ ka maa minnu lafasa o y'a yira k'a fɔ o ka maa minnu minɛnen bɛ k'olu y'a yira k'u minɛna ka t'u bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu lakodɔnnen tɛ wa ka ɲangili wale ta k'u sɛgɛrɛ ka sɔrɔ k'u bila ka maaw ka bolo kan ni sariya wale kɔnɔ novembre kalo o tile 3 tɛmɛnen ni kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ avocat ka jɛkulu y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu k'a bɛ dankari sɛbɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin adamadenw ka hakɛ ma avocat o bɛ wale kɔn ka taa maayɔrɔ la n'o ye juge d'instruction kun min y'a to a ma sɔn maa minnu minɛnen bɛɛ u ka se k'u ka dɔgɔtɔrɔw sugandi u yɛrɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw la hakililajigila procureur min bɛ commune 6 kɔnɔ n'o b'a wele procureur du tribunal de grande instance a kun y'a sɛbɛnciya k'a fɔ baara min bɛ tali kɛ kiri koɲɛw kan finitigilamɔgɔw hali maa minnu tɛ finitigilamɔgɔ ye novembre kalo o daminɛna o kiri ninnu bɛ tali kɛ waleyaw kan n'a bɛ wele association des malfaiteurs tentative de coup d'état ani complot contre le gouvernement waleya ninnu bɛ tali kɛ maaw kan finitigilamɔgɔ wa hali maa minnu tɛ finitigilamɔgɔ ye sécurité d'état ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye colonel major Kasim Goïta ye ani kuluba secrétaire général kɔrɔ n'o ye professeur Kalulu Dumbiya ye tabarikala n'an bɔra yan an bɛ taa fɔ Tɔnbɔkutu teliya la min bɛ sigida jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye communauté Kɛl Ansar olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kuma fɔ ani kelenya ka o ladɔnniya k'a fɔ a kɛra sababu ye bɛɛ minɛn bɛ maa o maa na k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔta in na i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ Gawo Kidali Menaka ani Tawudeni min ye k'a dɔn Tɔnbɔkutu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye tile damadɔ kɔnɔ min ye bɛɛ ni kelenya ani k'a dɔn an k'an pan ko kunna ka Mali yɛrɛ lajɛ o kuma sɛbɛkɔrɔ maana na kosɛbɛ Malien tukuru ma ɲɛma Ibrahima Jawara ale n'a ka cɛdenw fana ye ko in kɔkɔrɔ don kosɛbɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ ka fɔ la ko bɛɛ kuma bɛ yɔrɔ yɔrɔ ale b'o kɛnɛ ka Isa Kaba Sidibe an kɔni kun y'ale bila ka taa Tɔnbɔkutu hali ni y'a sɔrɔ seginni kun gɛlɛyara kuma an ka jaw lajɛ tile 3 kɔnɔna la siya min bɛ yen n'u bɛ wele ko Kɛl Ansaru olu ye ɲɔgɔn kunbɛn Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka hakilina miiri kɛ gɛlɛya minnu b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani u balima minnu bɛ yen nɔ n'olu sigilen don yɔrɔw la lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na u bɛ se ka dɛmɛ don olu ma cogo min u ye hakilina miiri fana kɛ lakanabaliya min ni o bɛ u sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ u ka ɲɛmaaba ni o ye Sheikh Abdul Nasser ye ale ye wele bila u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ ko o ko la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa jamana ka taa ɲɛ wa u bɛ ko o ko kɛ k'u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn kɔnɔna la wa a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'olu kɔni bɛ min na bi na o ye Maliko de ye ni maa min ye hakilina wɛrɛ don maaw kun na ko o bɛ ka o kɛ a yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan jɛkulu min bɛ wele ko Malien tout court olu kun welelen don k'a sababu kɛ u bɛ baara min na a bɛ san caman bɔ ka bɛn kuma fɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o welela o hukumu kɔnɔ wa u ka ɲɛmaaba Ibrahima Jawara ale ye bɛn kuma fɔ k'a sɛbɛntiya ani hakilina minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɛn sabati a y'o don maaw kun ma n'i ko Mali yɔrɔ hali n'i bɛ taa fɔ minima woro kɔnɔ i bɛ ne sɔrɔ yen n'i bɛ Mali tɔgɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ bɛn de don Maliɲɔgɔn ka fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ taa kɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali yɔrɔ bɛ ne préfère ka taa yen donc o de y'a to u tila ka nin organiser u ye ne invité ka na n nana n y'a ye a san 4 min ye tuma dɔ la n'i ko kun bɛ Mali tɔgɔ fɔ yan yɔrɔ la Mali yan yɔrɔ in na i yɛrɛ ja kun bɛ tigɛ mais bi bɛɛ ko Mali. sigidala ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu gouverneur ani Tawudeni o mara ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni kunbɛn ye kunbɛn min ni hakilinaba minnu bɛna ta a kɔnɔ ko olu b'o ta ba la k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko Mali sigiden dɔ ko olu de ye nin hakilinaw di bɛn kun kan baaraw kun cɛra ni baara minnu ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ fanga cɛ furancɛ fanga ye fo k'a kun cɛ
tabarikala furancɛ fanga yɛrɛ dɛmɛni kelen o hokumu kɔnɔ min ye jɛkulu bɛ n'o ye Fusi Mali ye olu tun ye baara dɔ bila sen kan minnu na u tun bɛ ka da sumusumu kɛ maliden ma joli b'a fɛ dɔ ka fara transition kan o kama u kɔni tilar'o baara la u bisimilala kunu minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga fɛ Fusi Mali maa ɲɛma n'o ye Cɛmɔgɔ Goyita ale y'a sɛmɛnciya k'a fɔ ko maa 4,000,000 ni maa 200,000 ani maa 4,000,000 ani maa 2,295 ani maa 316 k'olu de ko bi k'u b'a fɛ dɔ ka fara transition ka olu ka o baara bolo in kɔni fɛ o kɔni na ko o b'a ɲini Choguel fɛ hali bu k'u cɛsiri waasa dɔ bɛ se ka fara transition baaraw kunnɔmɔ kan cogo min na waasa plan d'action n'o ye PAG Choguel y'o min do baaraw bɛ se ka sabati ko ɲuman cogoya min na minisiri ɲɛma ko u b'u fo u ka baara la nka olu bɛ cɛsiri fɛn o fɛn na u k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamanadenw ka nafa ani jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kama ko hakilina gɛrɛngɛrɛnni wɛrɛ foyi tɛ u la kɔni bɛɛ jɛrɛ in kɛra bonya ani karama kɔnɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sanga kɛra 48 ye an bɛ baaraw sonsoro ya fanta tumota an bɛ taa Sori nɔfɛ ka se ka ɲɛfɔli k'an ye siraba kana kibaruyaw la Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira magan Sori bila ka don an ka se ka an kunnafoni sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo min na an ka siraba kanaw la